C'est dans longtemps Bunagun kan farafina nyongo kumbeba Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc bafle ngoni duru tirage au sort kera kunun tene janvier kalon tlemon wolon flasan bafle ngoni duru ina Maroc ka ufe groupe worodo Mali be groupe A kono ka fara jatigi Maroc kan Zambie ani Comore Mali dendo ka haklina fle Ousmane Famuguri Mariko angale la main ni tirage kera to mina aballa malien bela parce que on considère nous ni mini amosro on considère nous nan sinawde na be fo mala Côte d'Ivoire parce que on me fait kayira diema la kafo Mali jamana de jamana mi abe lomo la mala tebi barça Côte d'Ivoire chaman kan kono mais ani Maroc fana kele poula ni fana kay parce que Maroc jamana de jamana mi volontan jamana do jamana badu abe moko jatige nga malien antisran fo anga samata se ko ka don kafo malien dembe buko anga nana Kadija Traoré la main aleka haklina na am free ka don nge aka chala fe am se ga gagne ala ga be no ya ko ka nga sain o ibe fo Mali sera ndolondano ina balontano kamunge nga fo balontano e guji jalsa amuko Malik Jaraka haklina fle tirage ko kunkan ame rom na ko bibina jerum be Mali bolo atamaki atenena sirantenena quand même mi ma tour folo ko ne Mali bo temena la sona Mali be qualifier ka ta quart final la jamana to dun effectivement Burkina fana jamana mi al ñu ka qualification match la je ka daga we bismillah fon fe ga benna na ke Mali ya bon pratiquement ne rew ka match bela je volontaire mu fana bu synchro volontaire abe mo ko ni sonja abe mo ko ni misi wasa abe se gula se yoro jan kanin fana na Salif Jakite farkolo ñu na je kuna fundila Bamako ka haklina fle groupe woro kelengena kan ni bakruba folo re takalaje ni Maroc be kulona bembaga fokata se Mali Zambie ale ni Comore ambaye ga fo Maroc ale de la ka kan takateme Zambie ale fene de la ka kan takateme moko ma delika fen sur la folo e Mali ale ni Comore nga o jamana fla Mali Comore olu bela jenembu singa ni wakati na ntola tankunda amse ga fo favori oye Maroc ye ni bakruba konana nga Mali bese ka koke a kononana ina fo Comore bese ka koke ina fo Zambie fene bese ka koke bakruba labain ko no e groupe F e jatimnela bela jenen ko ya ira ka fo ko ale bakruba ka gelenga teme bakruba to bela jenenga kadaka Cameroun be Côte d'Ivoire be Gabon be fo kata se Mozambique ma d'abord Cameroun ale kera champion d'Afrique chen duru Côte d'Ivoire kera champion d'Afrique chen saba Cameroun ale ni Côte d'Ivoire olu gon be to ka nyongo nyagari la bok ma be kanin to la tan keneka u kun famana ka nyongo soro sisan ala ya ke u ye nyongo soro donc ambeskini to la tan dumanye o kokonona na angana nyine Gabon ale ni Mozambique fene ko parce que chen laban na olu fene nyeda kurawira uka ntola tauna Algérie Burkina Faso Guinée équatoriale Soudan o fana o bakruba ka grindoni o chena ni bakruba ka green ko sebe Burkina ale ni Algérie olu be nyogon soro kan temeni ale ko uka nyogon soro ere min kera kan temene na o fene o gelera ko sebe no kera Côte d'Ivoire jamana kan no kera Côte d'Ivoire jamana kan da kumbe olu ni nyogon che Soudan fene be mo kana nyine Soudan ko Soudan minye be kanin tabaga folo fe Soudan de la ka kan takateme Algérie fene ata mado ni bakruba ingoni akuma be chaya kosebe balnanko fene be se ka ye ni bakruba ale kononana kan Maroc bafle ngoni duru be damine décembre kalo na tatle ngoni kele ka kunche sanware bafle ngoni woro janvier kalo tletani segi VOA Bamara to la Bamako Siaka Traoré kala Selido